wale nyuma don folike kanyeshi o bela jele ma maliko no ani maliko kan o minu matrafalindu shirifla jabarani sola sanga ani wakati au bisimila kenaya jamkan kanakan jamkan mi mina wala like awye bana ani bana na tugo yowla o sira kan bi anga masala bina bulu femi kan o betali ke CPN kan nuye consultation prénatale ale sekali mina be wajibi ya muso kono man bela jelinka ika ke kono maya watiula aya ke yoromina uyi abijan kenaya sodoy ora la kenaya tigla mo minun be no uyi feminun soro ka fayana anganya jo o tigla mo la kabiri wati mina abijala tiga ka foko muso kono man kan sekali do matarafa mina be fama consultation prénatale CPN akanga ngake shinye saba kono maya kono adoya limba kalo saba folo kalo woro fokata se kalo kono toma kada de ani ba bela jelenga lakana kama bonya masala na shi kata kono kalo kelena fokata se muso jigilima amana kuma oli kan don wewe ko consultation prénatale koroliko muso be no ka rendez-vous la amolo ko consultation prénatale bon pezelu be ko la amese ka fleur ka fo madora an échographie ta amese ka mesure ta ka fleur muso kono e hakia mina ano konna la flamme mi kan ataka di muso ma yani jigi wati che ani be kan communiquer pour ne pas que kasara obi soro ika kono mayala amole ke consultation prénatale bon consultation prénatale intérêt na faka chakatim bon na fa doye tuma dola ibe se kana ama flé peut-être que den sala ikono ima loko den sala ikono amese ko fiene kuma amese ka abelo to mna den sala ikono ame comme steto fieno be waro ko steto ama blam so kono marala ka flé ni bâtiment du cœur be dena donc na te dena sisa amese ki bla kata échographie qui veut ta confirmer orle abe se ka fan consultation prénatale na fa fan amese ka ke jeli desa be se ka muso soro comme tuma chama ama don jigi yoro la jeli ube bonga cha don ni bi ka rendez-vous au suivi la ame jeli fla o dima o fana na fa emi e fana ni suma bana fana me se ka muso do soro ni be ka sawe kana ni kol dairo yi muso la don nan fana ko yesisa ame se ka fla o di yali jigi wati che akana ke kasarema don o na fa me se ka fo prénatal fengela bon consultation prénatale avec muso konoma wala aman kan ka muso bela puisque ni konoma ten consultation atese a fo consultation prénatale voilà konoma tiku we dana do be na docteur sola we na kono bana do la me ulin prénatal fanatiki wo ro consultation simple ni prénatal tekiri bon muso min te na consultation la ne fo kasara bale quoi comme nya fo kuma damle na tugumna ngo tuma dora jidda sebe do soro parce que jelmi mekile la wole le kan ka ka den re labo kono mara la pour que jidda se kana den soro mais ni le mana consultation la atisi ka lo comme nya fo fana ni mana consultation la na soro ko suma bana bile la jimi meke den koro wa lo ko o amniotique no be den koro no gbana a we se kana ko daire bon ni le mana consultation ni chite se ka lo donc ma fo kono ma tugu nyeno we sawo we na consultation sona den re kama anuli yere fana kama bon consultation prénatale avec dame kalo nanni la en temps normal carnet médical kalo nanni we na kalo nan ama flé et c'est den re siki chugo kanyo kono barala parce que madora an fana flé chugo be ame mi ko le toucher vaginal donc na gando na flé a ke to kuma fa chugo la na flé 600 na soro ko amalo ni ya fenga kuma la pesa sur le fœtus vie ni fœtus be amalo na amburdo ni fœtus be amalo ni fœtus fanate na la so ni bana wore amalo ya fama donc muso be na kalo nanna kata kalo nanna fu na kalo kondona muso be kan na wati bela jenna bo wati nkonna kata kalo nanina ame comment la pesa ama flé est-ce que comme toujours avec basé banalika
komi y'a fɔ sumaya bana ani joli dɛsɛ ani bana wɛrɛw bɛ yen glycémie ani toxoplasmose u n'a rubéole ninnu n'i nana kalo 4 na an bɛ bulletin d'i ma i bɛ taa bilan kɛ ka filɛ parce que n'i nana kalo 4 na n'a y'a sɔrɔ ko rubéole ale bɛ malformation de di den ma rubéole bana dɔ b'a la ko rubéole ale bɛ malformation lase den ma kɔnɔna na a bɛ jeli bana dɔ le voilà donc an b'o filɛ a la kalo 4 na bon n'i nana kalo 4 o y'a sɔrɔ den ma kɔgɔ donc n'an y'o filɛ n'a y'a sɔrɔ ko fila i bɛ kan ka fila ta an bɛ kan ka fila d'i ma mais n'i le mana kalo 4 na n'i le nana kalo 7 o y'a sɔrɔ den kɔgɔ la den yɔrɔ bɛɛ bɔnni ka ban walima den yɛrɛ kɔgɔ la i b'a ye tuma dɔ la an tɛ se ka foyi kɛ donc a bɛ ɲini muso kɔnɔmaw fɛ n'i bɛ n'i ka prénatal la i b'a daminɛ kalo 4 fo ka na se kalo 9 ma donc n'an ka bilan di komi n y'a fɔ an bɛ recherche le kɛ a nafa ka kalo 4 nafa yɛrɛ ka bon fo ka tɛmɛ quoi parce que ni malformation bɛ yen o filaw bɛ se ka di ni diabète b'i la an bɛ se k'i dɛmɛ k'a filɛ cogo min na ani tension n'a ɲɔgɔnna ninnu voilà o bɛ filɛ kalo 4 bɛɛ la an bɛ écho papier fana di kalo 4 na i bɛ taa écho kɛ k'a filɛ n'a y'a sɔrɔ ni den yɛrɛ min b'i kɔnɔ est ce a sigicogo ka ɲi est ce n'a y'a sɔrɔ a sigila den sigiyɔrɔ la den bɛ kan ka sigi yɔrɔ min na n'a sigila o yɔrɔ la donc kalo 4 nafa ka bon fo ka tɛmɛ voilà ko bɛɛ b'a daminɛ de bolo quoi ni ko daminɛ tiɲɛna a tɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ donc n bɛ se ka o de fɔ n balimamuso ye. Nin sɛgɛsɛgɛli ninnu laɲini ka ba ka kɛnɛya matarafa ka fara den kan min bɛ kɔnɔbara kɔnɔ k'a daminɛ kɔnɔbara daminɛ fo ka taa se jiginni don ma ka d'a kan ni CPN ye muso kɔnɔma bɛ kunnafoni kɔnɔmaya bɛ ka taa taabolo minnu na wa n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya kan ka ye kɔnɔbara taabolo kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɔn ka jalatigɛ ni nin sɛgɛsɛgɛli ye. Ni ko CPN n'o ye consultation prénatale ye an hakili bɛ jigin échographie fana la ale fana ye sɛgɛsɛgɛliw ye min n'a bɛ se ka kɛ CPN wagatiw la fana bɛ na ni kunnafoni caman ye Abidjan kɛnɛya tigilamɔgɔw ye fɛn min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna o fana kun kan an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na. Échographie min n'a bɛ ɲini muso kɔnɔma fɛ a k'a kɛ kɔnɔmaya wagatiw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ni fiɲɛ bɛ den na k'o yira den cɛya n'a musoya a bɛ kɛ sababu ye k'o dɔn o n'a ɲɔgɔnna caman. Voilà, bi baara ɲɛsin bɛ échographie de kan surtout échographie des femmes enceintes bi baara ɲɛsin b'o de kan. Échographie yɛrɛ ye mun ye? Échographie radio dɔ de bɛ a bɛ kɛ ni appareil ye. Ça permet de voir ka muso kɔnɔma ye ka den ye muso kɔnɔ la donc den sigilen bɛ ɲɛ min na den bɛ position min na den bɛ cogoya min na a sigilen bɛ ji min kɔnɔ k'o bɛɛ to analyser donc échographie a b'o de kɛ muso kɔnɔmaya da la non a tɛ kɛ wagati bɛɛ a bɛ kɛ wagati 3 kɔnɔmaya la a bɛ kɛ wagati 3 kalo 3 premier ka taa kalo 6 la fo kalo les 6 mois le 6e mois ensuite le 9e mois a bɛ kɛ siɲɛ 3 c'est que kalo 3 premier ani kalo 3 filanan kalo 3 laban normalement kɔnɔmaya la kalo 3 premier kalo 3 filanan ani kalo 3 sabanan c'est que d'abord den ni kɔnɔmaya fɛngɛla ni ka sugunɛ ta ka filɛ ni kɔnɔma le est-ce que kɔnɔ a sigilen bɛ wolonugu kɔnɔ wa ou bien a sigilen tɛ wolonugu kɔnɔ wa siɲɛ fɔlɔ ale b'o yira est-ce que malformation dɔ bɛna na wa siɲɛ fɔlɔ ale b'o yira est-ce que den bɛ ni la n'a tɛ ni la donc siɲɛ fɔlɔ nin b'o yira siɲɛ filanan est-ce que den a bolo n'a sen a n'a da ani a kɔnɔbara kɔnɔyɔrɔ est-ce que problème dɔ b'o yɔrɔ la fana wa est-ce que cɛ le wa est-ce que muso le wa a sigi cogoya bɛ di de voilà muso jonzon est-ce que o place cogoya a b'o yira den bɛ ji min kɔnɔ est-ce que o ji nin ma bɛn bɛ o ma bɛn tɛ a fana b'o yira sabanan den a bɛ nana n'a kun ye wa a bɛ nana n'a sen ye wa ou bien a lamin bɛ cogoya gbɛrɛ a b'o yira ni den fana ye cɛ ye muso ye fana a b'o confirmer ni worojuru sirilen b'a kan na a fana b'o yira voilà maintenant a kalo da ye min ye o a bɛna jigin muso fana bɛna jigin tuma min na a b'o bɛɛ fɔ kɔfɛ fɛn a nafa ka bon an ka minnu fɔ ni ka ye mɔgɔ ni ka kɛ i yɛrɛ b'a dɔn komi fɛn nafama de bɛ a tɛ
a conséquence te muso kan ka fɔ ni ka échographie kɛ a bɛ fiɲɛ dɔ sigi la o tɛ yen mais ni ka échographie kɛ i bɛ se ka ni den sigilen bɛ ka ɲa ni den bɛ na ni peut-être n'a ye a bolo kelen tɛ yen ou bien a sen kelen tɛ yen ou bien a ɲɛda la o b'a fɔ bana dɔ ma ko bec de lièvre ni a dagolo farani bɛ échographie bɛ se k'o bɛɛ yira mais ni ji sigilen bɛ den yɛrɛ kɔnɔ échographie bɛ se k'o yira donc ni den fana a bɛ na tuma min na échographie bɛ n'o yira a kalo da min ye échographie bɛ n'o fɔ a bɛ na n'a kun ye a bɛ na n'a sen ye ou bien juru b'a kan na kanjuru nugujuru b'a kan na échographie b'o bɛɛ yira parce que ni m'o kɛ ni den nana ni nugujuru y'a kan na a bɛ se ka kɛ opération ko ye n'i bɛ yɔrɔ dɔ la ni opération tɛ yen a bɛ gɛlɛya i bɛ se ka to a la ou bien den bɛ to a la ni den bɛ na n'a sen ye n'i bɛ yɔrɔ dɔ la ni mɔgɔ ma jigin ko lɔn ka ɲa ni opération kɛyɔrɔ tɛ yen fana a bɛ gɛlɛya sani i bɛ se opération kɛyɔrɔ la den bɛ se ka to a la donc ni fiɲɛ bɛ den na donc n'a lɔnna joona o bɛ se ka kɔnɔ lalɔ sani i bɛ taa ni den bɛ tɛna to ni la donc i bɛna sɛgɛn i bɛna kalo kɔnɔntɔn kɛ et puis i bɛna na den bɛna bɔ tɛna to ni la den dɔ i bɛ o kun ka bon kunkolo ka bon échographie b'o bɛɛ yira i yɛrɛ k'a lɔn komi ni nin bɔla a tɛna to ni la donc sani muso b'i yɛrɛ sɛgɛn ka kalo kɔnɔntɔn kɛ donc échographie b'o yira en même temps o bɛ kɔnɔ lalɔ donc échographie a nafa de bɛ nin nafaba de b'a la. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ fiɲɛ foyi de tɛ muso kɔnɔma ka écho kɛli la wa a nafa yɛrɛ de ka bon bari sabu ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ni fiɲɛ bɛ den na k'o jalatigɛ wa muso kɔnɔma ka kan ka jigin don minnu na a bɛ kɛ sababu ye ka ladɔnniyali kɛ o don fɛnɛ la n'o kunnafoniw fɛnɛ tɛ a ka ca la a gɛlɛyaw bɛ sɔn ka caya. Jateminɛw bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ muso kɔnɔma dɔw bɛ yen nɔ u tɛ kɛnɛyaso matarafa u bɛ kɔnɔ ta fo ka se u jigin don ma u tɛ se kɛnɛyaso la u ye waleya ye min n'a yira la an k'a fɔ k'a kasara ka bon kosɛbɛ o kama an yaalala Abijan dugu kɔnɔ an ye mɔgɔ caman sɔrɔ minnu y'u hakilinaw di an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na. Mara bon n bɛ se k'a fɔ yan dɔgɔtɔrɔso nin vraiment ni k'a ye mɔgɔw bɛ yan fréquenter foyi tɛ mɔgɔ ladon bɛ yan. Mɔgɔ fana bana a bɛ fulakɛ yan bana ala de bɛ bana fulakɛ mais ni bɛlɛn dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama ye i ya bana bɛ kɛnɛya mais i bɛ taa yɔrɔ dɔ la i tɛ filɛ bon u b'o yɛrɛ kɛ comme u t'i yela a ka gɛlɛn quoi o de kosɔn souvent i bɛ na se yan i bɛ jama ye jama ka ca yɔrɔ bonya kun tɛ yɔrɔ bɛ bonya mais ni nafa t'a la foyi tɛ yen quoi yan kɔni soin min b'a yela yan ne m'a fɔ ɲɔgɔn si tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ mais yan ta kɔni vraiment yan soin ka di ne ye quoi u bɛ mɔgɔ ladon o fana bɛ se kuma cogo la ni mɔgɔ ye quoi parce que banabagatɔ yɛrɛ nana jigi tigɛ don mais ni kuma ɲɛnama ma fɔ a ɲɛna vraiment ne ka ye a jigi tɔ bɛ tigɛ quoi vraiment i bɛ a tigi nɛgɛ mais yan kɔni nɛgɛli bɛ yen vraiment ne kɔni bɛ musow encourager n'o bɛ se ka na toujours a ka fisa n tɛ publicité kɛla mais olu yɛrɛ bɛ na baara min bɛ kɛla olu yɛrɛ b'a lɔ voilà ouais muso kɔnɔmaw bɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛ bon n bɛ dɔ ye fiche la o ko écho bon ne yɛrɛ muso degela ka écho kɛ o bolo n y'a déprimé na n y'a déflané na mais minnu bɛɛ fɔla vraiment a tɛmɛ cogo ɲɛna quoi. A sɛgɛsɛgɛli filɛ hali ne yɛrɛ filɛ ni ne ka kɔnɔ da sisan kalo kelen kalo fila ni nana ka cardinal da sisan fo ka taa ne jigi ne tɛ loupé n ka rendez-vous la o bɛ ordonnance min sɛbɛn ka di ne ma ne y'a cɛ fana ba san ne fana ba ta fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ne tɛ se ka fura t'a la n ko ne tɛ sɛgɛn dɛ ala min ka den bila ne kɔnɔ ɔ ala kelen k'a lɔn mais i fana bɛ sigi bona k'a dumuni kɛ k'a sigi ka télévision filɛ gansan i m'a lɔn a mɔgɔ fila de jɛni bɛ yen mɔgɔ kelen tɛ n'i sigila ka to bona i yɛrɛ man kɛ a man ɲi ne bɛ ne hali n y'a to tɔrɔmuso yɛrɛ aw filɛ a n'a tɔgɔ Mawa numéro de bɛ ne bolo ne komi ka ne sɔrɔ dɔn n b'a wele a bɛ fɛngɛ di ne ma ne fana bɛ na a suivi ne fana bɛ na min fɔ musow ɲɛna o ye jija hali bi o ye jija dɛ muso dɔw bɛ yen o bɛ na kanɛli ta don premier na fo bɛ taa jigin i tɛ na rendez-vous foyi ye o ka kanɛli kɔnɔ o tɛ na dɔw fana bɛ yen n'o ka kanɛli ta nin o tɛ na o bɛ wari minɛ o cɛw bolo o tɛ se dɔgɔtɔrɔso la a man ɲi quoi olu ɲɛna ko o b'a kɛ la cɛ la i t'a kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ de la parce que ile de bɛ na sɛgɛ ye o cɛ ta kɔni wari bɔ le a kɔni a bɛ wari bɔ dimi kɔni i ta le mais ni ka filɛ nin kɛ mɔgɔ caman o yɔrɔ faamu vraiment o kɔni o bɛ ne dege na dɛ ne ka muso min ye a tɛ na dɔgɔtɔrɔso la kɛ ne t'a tigi filɛ komi mɔgɔ ɲɛnama
parce que a man di ne voilà n bɛ se ka welewelekan min fɔ ni muso kɔnɔma lo an kana garder min kɔnɔ an ye jija ka écho kɛ ka den yɛrɛ état lɔ ka muso yɛrɛ fana état lɔ a ka fisa quoi an kana siran dɔgɔtɔrɔso ɲɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ siran yɔrɔ ye o ni an bɛ se ka faamuya jigitigɛ yɔrɔ lo quoi jigitigɛ yɔrɔ tɛ an kana siran mais an ye jija an ye dɔgɔtɔrɔso fréquenter o le ka fisa quoi sinon an bɛ sigi du kɔnɔ ni waati o waati an bɛ se dɔgɔtɔrɔso la waati min na a tiɲɛna an bɛɛ bolo o man ɲi quoi mais n'i kɔnna ka sɔmi ko dɔw ma n'i nana fila bɛ sɔrɔ quoi voilà an bɛ se ka welewelekan min la musow ye ni o man kɛnɛ o ye taa dɔgɔtɔrɔso la o kana fila san siradaw la parce que fila sɔngɔ ka di fɛn dɔ bɛ a sɔngɔ ka di mais a nafa t'i la a b'i détruire a tɛ foyi ɲɛ i ma donc vraiment ne kɔni bɛ o weleli de la k'a fɔ musow ɲɛna sincèrement n'o bɛ na dɔgɔtɔrɔso la a ka fisa quoi mais o kana maloya sɔrɔ ka banaw fɔ ni bana min b'i la n'i m'a fɔ a tɛ se ka fila kɛ donc ne bɛ se ka welewelekan min fɔ o ye dɔgɔtɔrɔso fréquenter yɛrɛ sinon a man ɲi. ne nga kɔrɔmuso le bilasira ka na yɔrɔ la na ko parce que n delila ka accouchement kɛ yɔrɔ na yan n'an taara yɔrɔ dɔw la an tɛ français mɛn o b'an lagosi yɔrɔ dɔw bɛ yen ko n'i tɛ se français la o t'i filɛ ko mɔgɔ écho parce que n'i nana ka écho filɛ nin bana min b'i kɔnɔ walima den bɛ position jumɛn na o b'a bɛɛ yira i hakili bɛ sigi quoi parce que i ka n'i ma écho kɛ nin muso kɔnɔma filɛ lɛri bɛ i ja wulini le i ma la i bɛna kɛ cogoya min na n'i nana n'i ka écho kɛ k'a filɛ nin a bɛ nafa caman se mɔgɔ ma parce que a bɛna yira i la ko den bɛ cogoya min na den bɛ do ten a bɛ bɔ ten parce que i hakili bɛ sigi yɔrɔ kelen i ka muso dɔw bɛ yen o tɛ sɔn ka na écho kɛyɔrɔ la parce que i ma la den bɛ position min na n'i ka écho kɛ yira ni o y'a den position f'i ɲɛna nin i hakili bɛ sigi i ma la mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ na écho kɛyɔrɔ la ni jigili waati sera nin a bɛ gɛlɛya n'i nana k'a fɔ écho filɛ nin ye kojugu tɛ n'i nana ka kɛ n'i y'a den position ka ɲi alhamdulilah ne y'a fana ma ɲi fana ala ka latigɛ le parce que n'o ka yɔrɔ min fɔ nin i bɛ se ka taa o la i bɛ sauver cogoya min na mais i ma écho kɛ ile kɔni i sigi ya buna gbansan dɔrɔn i ma lɔ den bɛ kɛ cogoya min na ne k'a fɔ hali ne ka ko opération le i hakili sigini le ni o jigilɛ sera i bɛ se ka taa o b'i filɛ ɲɛnama den bɛ bɔ i yɛrɛ ni bɛ kisi hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ fɛn min ye CPN ye a n'a nafaw ye fɛn min ye aw ni ce aw ka ɲamadali la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna.